an balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko fɔɲɔgɔnkɔ dɔ kɔni bɛ Gawo ONG n'olu ye kɛnyɛrɛye jɛkulu dɔw ye minnu ka baara bɛnnen don ka dɛmɛ don dugudenw ma olu ni ONU ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'o ma ko MINUSMA o fɔɲɔgɔnkɔ in kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ kɛnyɛrɛye jɛkulu dɔ bɛ ni a bɛ f'o ma ko TASAG a yirala k'a fɔ kɔni ko tarata tɛmɛnen ONU ka kɛlɛkɛdenw dɔw kɔni sera yen yɔrɔ la ni ka taa don olu ka dagayɔrɔ la ni ka tiɲɛni caman don yen a yirala k'a fɔ kɔni ko ninnu tun bɛ sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɔni senfɛ ko o sɛgɛsɛgɛli min ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ min ye dɔgɔkun tɛmɛnen kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko ONU ka maa dɔ kɔni fagara ko sɛgɛsɛgɛli dɔ kɔni u se min ye ONG yɛrɛ ka dagayɔrɔ la ONG minnu kɔni n'u ka jɛkuluba dɔ bɛ ni a bɛ f'u ma k'u ka coordination o ɲɛmaw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin wale in kɔni ko o ma bɛn olu ma ko ka d'a kan ko MINUSMA kɔni tɛ se ka wuli ka sin ka taa don ONG dɔ ka yɔrɔ la ni ka taa fɛnw bɛɛ ɲagami k'a sɔrɔ kɔni ani an ka jamana polisiw ni a finitigi tɔw kɔni ko u ma bɛnkan kɛ kow la ani k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni m'a yira k'a fɔ fɛn cogo si la ko olu ka ONG bolofara in kɔni ko o sen bɛ ko ninnu na nka min yɛrɛ ye MINUSMA mɔgɔw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu kelen ma nin wale in kɛ ko ka d'a kan ko olu ni an ka finitigiw yɛrɛ bɛɛ de jɛra ka olu ka nin sɛgɛsɛgɛli in kɛ wa k'olu ye fɛn o fɛn kɛ kɔni ko olu y'a kɛ Mali sariya kɔni hukumu kɔnɔna de la nka minnu ye ONG kɔni ka jɛkuluba ye ni o ye coordination des ONG de Gawo ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni t'a to nin ko in ka bila tan wa k'olu b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ cogo bɛɛ la ko u ka ko bɛ kɛ cogo min na ko ni tiɲɛni fɛn o fɛn donna olu ka bolofara min bɛ ni o ye ONG TASAG ye ko cogo min na ko o kɔni o tiɲɛni ninnu kɔni ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogoya min na o kɔni tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko Dumanzana ni ale ye kin ye min bɛ Bamakɔ commune fɔlɔnan na olu denmisɛnninw kɔni farala ɲɔgɔn kan olu fana y'a yira k'a fɔ kɔni ko lakanabaliya kɔni sinsinnen don olu ka kin kɔnɔna na k'o de kɔni senfɛ k'olu kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan cogo min na ko olu bɛ to ka yaala cogo min na ka to ka polisiw dɛmɛ ko u ka lakana baaraw la ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko cogo si la k'olu tɛ se k'a to ko lakana kɔni ko ka sinsin olu ka kin kɔnɔ k'a sɔrɔ kɔni ko olu denmisɛnnin jɛkuluw kɔni bɛ yen k'olu k'u bolo fila da u sen kan k'o de kɔni senfɛ ko olu bɛna to ka bɔ waati ni waati cogo min na ni u ni walejugu taba fɛn o fɛn ye ɲɔgɔn ye ani bandi wɛrɛw kɔni ko olu bɛ se ka polisiw dɛmɛ cogo min na olu kɔni bɛ se ka minɛ cogoya min na ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni cɛw ka kulomajɔ la